Nin ye an ka podcast sennaɲɛko 71 ye min bɛ lase Banema Sogoba ani Nathaniel Danbele fɛ. Bi juma avril kalo tile 4 san 2025 an ka verset kalanta bɛ bɔ Zaburu kitabu la. Zaburu sura 37 verset 8 ka se 9 ma. O yɔrɔ bɛ a fɔ an ye ko i ka dusubɔ ko dabila ka fara dimiya la. I kana dimi, o bɛ i bila kojugu la. 9 ka tuguni mɔgɔjugu n'a halaki ka ban, nka minnu bɛ u jigi da matigi kan olu na dugukolo sɔrɔ tiɲɛ ye. Dimiya ni dusubɔ bɛ an cɛ janya. Hɛrɛ la Ala b'a fɛ an ka don o hɛrɛ min na. Ni verset kalannen bɛ an jija ko an kana sɔn cogo si la ni diɲɛ tilenbaliyaw ni a gwɛlɛyaw ka sɔn ka an kɔ don Ala ka kantigiya la. Minnu bɛ u jigi da Ala kan ni u tɛ u jigi da u yɛrɛw ka tilennenya kow kan, olu na du b'a sɔrɔ tiɲɛ ye. An ka a to Ala ka hɛrɛ ka an ɲɛminɛ, ka an dusukun ni an ka kɛwalew ɲɛminɛ. Jijali ye nin ye ko ni a sɔrɔla ko fɛn dɔ bɛ ka i hakili ɲami wala ka i bila dimiya kow la bi, i ka o kow di Ala ma. Ale tilennen don ani kantigi don walasa ka o kow ɲɛnabɔ ka a daja i la. I ka to hɛrɛ ani jigisigi kɔnɔna na. Bawo kɛlɛbolo matigi ka tiɲɛ, o ye mɔgɔw ta ye minnu bɛ u jigiw da a kan. Ko bi tile ka fa hɛrɛ ani hakilitigiya la. Ni laseli kɛra ka bɔ Délivré par Christ yɔrɔ, ka kibaru duman fɔ ni dɔnkiliw ye.